Elhaj Amadou Adital diine kuntigi baade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islam do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jilen wuleno ku jobi ambe ona manta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minyanga ni kalifa baynye minyanga ni mugadam baynye anyuma misaka sege ama chugumina ambo odugaw ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugaw ka ala ka antlodo kibaru nyuma na so oye aleye sambi woro aniko maukulu ta nisoja kona na katanu ye Burkina bi se yoro yoro la bara ke chogo oye wasobo bikoina minye Burkina ye amadaw makoi ni wati na ni mami ba fesa ka bobo julaso kati yere soro abijanga ufe o taninga segi o yewa biduru ani wa fulani keme sabaye o beke Burkina alefe yasa mamunu be nuru bobo nuba fe kata abijanga ufe u kataninga segi o biseka noga chugomi Burkina amada o makoi sigi nyuma konna na ma chama me ba do ka voko ulube donita uke miye Burkina ye doni tali hukumu kana konna na sa o kero ka fere kerengene ne sigi ibe fa o fa ni ba fe ka doni blagata Burkina be seyoro mi Wagadugu ka o fe do wa bobo julaso do wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar idanye ka nega juru sira kale Congo ibe se ka biolon vla ko dasi minye fu ani kononton fu nikele biolon vla ni fla u ka bololo sira fana obe fretiku aleta na sira fe mamunu ba fe ku ka doni bauta kata Wagadugu kata bobo julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina aleya au jigibo sabula minye sigi nyuma o panguruso o ye Burkina ye sambi woro minye bara ye aketugo agyeneno ubolo ni wati na au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hotel Lafia. Hotel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hotel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hotel Lafia référence do. Dutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ate dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye k'a fɔ aw ɲɛna sa k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma marisi kalo tile 24 o ye bi ye san 2025 sunkalo ale fana b'a tile 24 na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada na an bɛ taa sarokaw fɛ sarokaw olu ye jɛrɛ belebeleba kɛ k'a ɲini armée fɛ a bɛ se ka dɔ fara a ka cɛdenw kan cogo min na olu ka sigida kɔnɔna na dugudenw caman ye kuma ta sɔgɔma in na an bɛna kuma di sarokaw ma o hukumu kelen fana kɔnɔna na donso minnu bɛ Masina mara Segu mara Moti mara la olu bɛɛ lajɛlen fana ye welewelemada kɛ yaasa samiya ka se ka ɲɛ ko fɔ dɔ ka fara wolomasiri tabaw kan maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka accord ta bamanciwale kɛbaaw fɛ ko dɔ ka bɔ o jamana dugudenw olu fana bɛ ka laɲini kɛ yaasa ko ni basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na gawokaw ka sɔrɔ mairie ka sɔrɔ dɔ farala o kan ka sababuya kɛ maire ka timinanja n'a ka wulikajɔ ye taji sɔngɔ o yɛlɛla nin waati na an sɔngɔkaw olu fɛ yen siraba min bɛ bɔ Lere ka tɛmɛ Bamakɔ ka taa Lere ka taa se Dire o sira in maa caman y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka taama nin waati in na waati dɔ la fana a kun gɛlɛyara kosɛbɛ kalansen min tun bɛ sen ka ekɔlidenw bolo n'o ye sɔrɔdasi kalandenw ye olu kɔni ka kalan fana kun cɛra AES maaw dɔw sɔrɔdasi dɔw olu yera o ko in kɛnɛ kan min ye an ka jamanakuntigi yɛrɛ ka maa minnu bɛ n'olu b'ale ka lakɔlɔsili kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko garde présidentielle olu fana ye u tɔgɔla don sigi sen kan don min na sa u ye tasibila ni miiri kɛ waliyaba minnu bɛ ne bolo n'o ye lieutenant colonel Aluseni Bana ka cɛdenw ye an na se ka dɔ sɔrɔ ka fɔ olu ka kuma kan seko ni dɔnko dusukasi o bɛ nin waati in na Prince Diwasolo ala ye ale ka kalifa minɛ la kunun ale ka janajaw kɛra bi sɔgɔmada in na ale seko ni dɔnko kɛnɛ ka Boubacar Sidibe ale bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna seko Buwarɛ a ja dilanna cogo di a nana cogo di an na se ka caman faamuya ale la bi yaasa sa ka se ka dɔ faamuya fana sariya ko la kɛba ministre Kasoge ko ka mɔgɔ ɲini ka d'a ma minnu bɛ musow gosi an n'a yɛrɛ kumakan lamɛn Makiba ale fana ye dugawu don kɛ misiriba kɔnɔna na an n'o fana da maaw tulo kan sɔɔni sisan jani ale sanfɛ. Keba bamananw ko san nana sunsun bɛ den san mana sunsun bɛ den masakɛ i ka fanga a tɛ se ka sinsin ni jelidenw t'i kɔrɔ dɛ Keba bi an na dɔɔnin fɔ jelibage ɲuman ka dɔɔnin to an kɔnɔ an ka jamana furadama maa nana Keba a bɛɛ lajɛlen y'a se kɛ Moribo fanga o sigira yan'o cɛ tubabu fanga o tun bɛ an kunna masakɛ minnu ye jamana in mara k'a daminɛ Wagadu la ka na se fo Segu ma k'a taa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na mara kɛra yɔrɔ o yɔrɔ Keba i bɛ dɔ kɛ i bɛ dɛsɛ dɔ la i bɛ koja dɔ ye i bɛ kogoya dɔ ye Moribo Keyita ye fanga ta Keba don min na Moribo bɛ minɛ maaw sɔrɔla Bamakɔ yan ka bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a warawara k'a jira k'a fɔ ko a jaru ye a bɛnn'u ma o maa kelenw maliyɛn kelenw Musa bɛ minɛ don min olu fana kelenw de fana bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ATT bɛ gɛn don min maa wɛrɛw ma na dɛ an maliyɛn kelenw de tɛgɛrɛ fɔ IBK bɛ taa don min anw kelen de tɛgɛrɛ fɔ wa Keba o tɛgɛrɛ fɔ in o ko minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o fɛɛrɛ minnu sigilen don fo an ka hakili jagabɔ kɛ faso maracogo ɲuman de ka sisan sa Keba kabi Mali bisimila ye fo a bi an bɛ yɔrɔ min maa minnu ye kalan kɛ minnu ye diplôme baw sɔrɔ tubabu kalan na olu de bɛ jamana in mara n'u nana fanga di olu de b'a fɔ kalannen don fɔlɔ wa sɛbɛn b'a bolo wa a ka diplôme bɛ min
aka nin bɛ min olu ye maa minnu bɛ n'olu bɛ ko dɔn u bɛ ko kɔrɔ dɔn u bɛ jamana in dɔn u b'a tabiya dɔn u b'a kunungo dɔn olu y'olu kɛ bolokɔfɛ fɛnw ye n'u ɲɛ ganna waati min a ye dugutigi wele a ye kumandan a ye musokuntigi wele a ye kawalenkuntigi wele a ye taa bɔ alimami ye a ye saraka kɛ tan a ye worosɔngɔ di kiba dɔnko min bɛ olu la seko min bɛ olu la mara min bɛ olu bolo olu bɛ ko min faamuya diɲɛ kɔnɔna na an y'olu bɔ a la pewu k'olu k'u sigi kɛrɛfɛ olu da dɔ wɛrɛ tɛ nin ye nin ye anw tubabukan fɔlaw ye anw minnu ye faransi kalan kɛ diplôme bɛ anw minnu bolo anw minnu ye sorbonne kɛ anw ka jamana jɔ anw ka jamana ta anw ka jamana mara anw ma se k'a dɔn fiyewu ko maanifin keba i kɛra cogo o cogo i bangera kan min na i bɛ miiri o de la a jateminɛ dɛ hali olu minnu bɛ tubabukan ba fɔ la tan u tɛ miiri tubabukan na u bɛ miiri bamanankan u bɛ kan min mɛn u bɛ miiri o de la olu ma o dɔn olu ɲinɛna o kɔ k'a ta Modibo Keyita la fo a so bɛɛ lajɛlen ka fili kɛra mun ye an y'an sinsin k'an banban k'an dulon tubabu ka taabolo keba hali bi n'i ye gouverneur ye sɔrɔdasi ka fini tubabu ka fini de b'a kan na kɔlɔn nanzarabilen o nana ni min ye o de b'o kan na hali bi mara taabolo kun t'anw bolo wa mara kɛcogo kun t'anw bolo wa anw minnu ye wagadu mara kɛ ka kunbi sale mara kɛ ka tila ka kokiya mara kɛ ka askiya kɛ ka soni alibɛri kɛ ka alansar kɛ ka tila ka taa tuguni keba ni babɛnbaw k'olu kɛ ka damɔnzɔnw kɛ ka bitɔnw kɛ ka elajumaru kɛ ka kunbi josew ye banzani teraw keba ninnu ma mara kɛ tubabukan na dɛ u y'a k'u fa kan de la danbe bulonna ani facɛn nka bi anw ɲinɛna pewu wa n'an dun ma segin k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ dɔ dɔn dɔw t'o dɔn anw bɛ se fɛn dɔ la dɔw tɛ se o la kebaw kɛlɛ de bɛ bi e ɲɛna ko jamana in kɔnɔ yan mankan minnu bɛ ci k'a bɛɛ lajɛlen ye faso jɔli mankan yan an ka mankan tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔ ko mankan ye koyi an ka mankan tilancɛ bɛɛ lajɛlen karisa bɔ yen anw ka n'an sigi do koyi anw ka mankan tilancɛ bɛɛ lajɛlen ne bolo kora ka bɔ a la n tɛ jɛn n'a ye koyi o de la bin jiginnen don sifin caman na n tigɛr'u la n tɛ nana da u la sabula n y'u ye fɛn na min bɛ maa ɲugun maanifin i ka k'i yɛrɛ ye fɛn dɔw bɛ yen f'i k'a fɔ ne tɛ nin kɛ nin tɛ ne taabolo ye ne tɛ sɔn nin ma n'o t'i la dɔrɔn i t'i maa ye denmisɛnninlakaw yɛrɛ k'u miiri u k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka kiiri bɔ olu la bi k'olu politiki mɔgɔ kɔrɔlenw ye keba olu ye danto ko dɔw la olu ye danbe dɔw dɔn u ma tinɛ dɔw tiɲɛ u ma teriyaw tiɲɛ u ma gasi dɔw tiɲɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ yen o bɛ bɛn olu la nka ko dɔw bɛ yen olu tɛ taa o la o tɛ sɔn olu ma nka bi ta ye mun ye jamana yɛrɛ siniɲɛsigi ye minnu ye suko ni dugusajɛ cɛ olu de bɛ dileki falen maaw b'u jigiya kɛ maa minnu ye ka baara kɛ n'u ye ka da u la i b'a fɔ yiri tuma min na i bɛ taa sɔrɔ ko ayi anw bɔra e nɔfɛ anw taara fan wɛrɛ fɛ i yɛrɛ t'a dɔn i b'i jigi kɛ maa min ye sifin kuda bi an ka jamana kɔnɔ ne m'a fɛ yen na n ko nkalon fa n'a ba tɔgɔ ye jitoya ni nata ye yan o dɔrɔn de bɛ yen o jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn mankan dɔrɔn de bɛ yen i ye fɛn fɛn lamɛn i ye fɛn fɛn ye sɛbɛnni na i ye fɛn fɛn ye mankan na e k'a dɔ ta dɔrɔn i ka jɔyɔrɔnin dɔ d'a ma bani walayi kɛmɛ i bɛ fili o tigi ma sisan an ka jamana kɔnɔ bi b'a dɔn min bɛ yen maa minnu ye san caman kɛ n'u ye tubabukan kɛ k'an mara sisan an tɔw anw minnu ye arabukalan ni kalan wɛrɛw kɛ ani anw minnu y'an ka taabolo matarafa an ko sisan k'a tɛ se ka to ten tuguni a bɛ politiki mɔgɔw ɲɛna k'u politiki mɔgɔ ɲuman dɔrɔn bɛ kɛlɛ la ayi kulu wɛrɛ de bɛ yen sisan koyi a ye jateminɛ k'aw ka kow la kɔlɔsi aw dɔrɔn tɛ tuguni koyi sɛni tɛ aw kelen ta ye tuguni wa a tɛna k'aw kelen ta ye tuguni sabula maaw y'a dɔn sisan k'a fɔ ko bolo mɛnna u ɲɛna kojugu u jɔyɔrɔ bɛ yen u dayɔrɔ bɛ yen kuma tɛ sariya sunba kura min sigira sisan a n'a taabolo n'olu bɔra a sira fɛ maa si tɛ to kɔ i tɛna tubabukan jalan foyi fɔ maa ɲɛna yan k'a tigi ko dɔnniya t'a la k'a tɛ ko dɔn ani nin jɔyɔrɔ man kan keba mali ta i k'a lajɛ kɛ jɔn de bɛ yen ko tiɲɛna jɔn ko ala a ka bonya kama a ka kodɔn ni kokɔrɔdɔn kama n'a ka jamana faamuyali kama k'u ye jɔyɔrɔ d'a ma ko tubabukalan diplôme t'a bolo ne kɔni t'a dɔn dɛ n ye denmisɛnnin ye n t'a dɔn n bɛ se ka fili dɛ
parce que jamana ma daminɛ ɲɛna nka me min galama ni waati laban ninnu na komi ko sa k'an kana fɔ san 30 k'an ka fɔ ko san 35 ne yɛrɛ dɔgɔnin dɔ bɛ yen ne bɛ to k'a lajɛ ne bɛ sigi k'a lajɛ ne tɛ dan sɔrɔ a la quoi ale b'a fɔ ne ɲɛna kuma o kuma k'ale ta tɛ politiki ko ye nka ale bɛ kɛlɛ min na hali politiki mɔgɔw tɛ se k'o kɛlɛ kɛ an ka hinɛ jamana in na sisan kɔni min bɔra dogo la bɛɛ ye a tɛ fɔ maa ɲɛna tuguni ko na ni se bɛ ye dɛ fɛn kelen min jɔrɔ b'an na bi keba o ye jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ u faso ye u ta ye tile 2 in na n tulo b'a la ko Algérie jamanakuntigi ko tan ko Togo ko tan ko an balimakɛ ye min bɛ Guinée Bissau président la ko tan keba Mali ko cogo di Mali bɛ mun fɛ Mali ka nafa bɛ mun na Algérie ko tan o Sénégal ko tan o anw yɛrɛ ko cogo di an bɛ se ka mun k'an faso ye mun n'anw tɛ wuli k'an jɔ ka fadenya maaw la ka baara kɛ k'an cɛsiri k'an faso kanu ka bɔ kuma caman na ka bɔ ɲɔgɔn sama la a bɛ mun ɲɛ ɲɔgɔn coro ni ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ politiki filɛ bɛ fiyɛ sisan kɛmɛ i bɛ fili nin bɛɛ ma walayi ni Asimi ninnu ko kalata don ye nin ye keba i ɲɛ bɛ minnu na ɲɔgɔn bolo i bɛ tigɛ o la a bɛɛ bɛ kɛ candidat i ɲɛna i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna u t'a la k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ yan tigɛ nin bɛɛ la o ye file fiyɛbaliya dɔrɔn de ye ni file ko piriri sisan i bɛ fali ye sange jukɔrɔ wa i bɛ fili ninnu bɛɛ ma yan i sigi k'a filɛ dɔrɔn jɛ kɛcogo min ye ninnu ka bɔ yan an ka se ka na o dɔrɔn de don n tɛ mankan wɛrɛ tɛ yen u ti to ɲinina ka di maa ma u ti na ɲini ka di maa ma u ti maa furakɛ u t'a fɔ ko juge bɛ ka baara min kɛ bi ko a caman man ɲi u t'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko furakɛli bɛ se ka kɛ ka ɲɛ u tɛ ji ɲini ka di maa ma u tɛ kuran ɲini ka di maa ma kalanko kuma tɛ fɔ ekɔlisow tolilen kɛnyɛrɛye kalanso ka ca o tigi bɛ maa minnu bolo olu yɛrɛ de bolo bɛ fanga baaraw kɔnɔna na bi kalanso la yɛlɛmali bɛ ka kɛ min fɛn tɛ ka ɲɛfɔ maaw ye syndicat mana disi ban ka wuli o bɛ ta ka jateminɛ k'o lamɛn k'o ɲɛnako kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛnnen don keba bi fo ni ma wuli k'i jɔ aw tɛ kuma o la dɛ karisaw ka taa ka bɔ yen u sɛgɛnna u nana u ye nin kɛ keba fanga ye Ala ta ye fanga Ala ta don Musa Traoré y'a tile kɛ yan a se kɛra min ye a y'o kɛ an b'a bonya ka da o kan nka a ka majɛw cayara an bangebaaw caman tora a ka kow senfɛ n'Ala sɔnna ma 26 mars an bɛna na ji d'a sɛnɛ na Modibo Keyita a y'a se de kɛ a ka degun fana sera mɔgɔ fo i tɛ se ka fanga mara k'i tɛ degun ta se mɔgɔw ma o tɛ se ka kɛ o i ye fanga ta cogo o cogo a bɛ bi dɔ de kan Alpha nana a y'a se kɛ a t'a to a yɛrɛ ko jɔn ko Ala ko ekɔliko ma ɲɛ a bolo nka fɛn caman ma ɲɛ a bolo ATT nana a ye sow jɔ a ye fɛn bɛɛ kɛ a ye mun fɔ k'ale ma se ka maliyɛnw jogo falen bi Asimi bɛ mun kuma na an dala don o don ko mɔgɔw ka falen mɔgɔw ka yɛlɛma maliden kura ka sɔrɔ IBK ta kɛra mun ye faso ka d'a ye a b'a dusukun na nka na waati o y'a sɔrɔ se t'a yɛrɛ ye tuguni n'o tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen y'u se kɛ hali Bɛnkɛ Jɔnkunna y'a se kɛ hali Amadu Aya Sano y'a se kɛ fɛn fɛn ye fanga mara u bɛɛ ye dɔ kɛ nka maa dan y'i se de waati min bɛ yen sisan a y'aw ka sew majɛ minnu yera degun minnu yera an ko olu lajɛ sisan an bɔra tubabukan fɔ la pewu a kuma banna o kebaw an ma bɔ francophonie yɛrɛ la wa an ka sariya suma m'an damariya ka fɛn wa ni maa kan ka ɲini san t'a ɲini sira bɛɛ fɛ sa wa taa Côte d'Ivoire maa si tɛ yen min bɛ se sɛnɛ na ka tɛmɛ Côte d'Ivoire ministre sɛnɛ kan a tɛ yen i t'a sɔsɔ n'i ko nin a b'a fɔ nin nɔgɔ nin engrais nin ye taa Afrique du Sud cɛ min bɛ usine ko kunna ye ayi kana jigin kɔnɔ yɛrɛ calcul kɔni tɛ anw de fɛ yan ministre de finance bɛ ta a tɛ se ka wari finance bɛ wari de ɲini kana don jamana kɔnɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan jamana ka se ka wari sɔrɔ ka se ka mɔgɔw dɔn minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ nka finance tɛ ka sigi ka wari tilayɔrɔ kan non i bɛ wari ɲini ka wari ɲini fɛɛrɛw ɲini de an ka ministre bɛ bureau kɔnɔna na yan i b'a dɔw yɛrɛ ɲininka mun kɛra Keɲeba kan nin yɔrɔ in na u t'a dɔn hali Bamakɔ ko dɔ kɛra bɛ kɛ tribunal la u tɛ bɔ a kalama a ye falen dɛ a ye falen aw ka taabolo falen aw ka kɛcogo falen aw ka jamanadenw lajɛ aw ka jigiw nɔfɛ aw n'u ka surunya ɲɔgɔn na o de ɲininen don aw fɛ
asimi tɛ jigin ka taa fan bɛɛ fɛ dɛ fanga fan min kalifalen no min na i ka wuli k'i jɔ keba an bɛna kuma dɔ fana sɛgɛsɛgɛ an y'a mɛn ko gouvernement mɔgɔ caman k'u ma t'u ka sɔrɔ hakɛ fɔ u ka t'u ka sɔrɔ fɔ u ka taa lakali dɛ bi bɛ yen sini bɛ yen u ka taa fɔ min b'u bolo u donna ni min ye u bɔtɔ min bɛna k'u bolo san o san de don u ka t'u ka sɔrɔ fɔ jamana sariya de don yɔrɔ tile fila in na kuma mun wulilen don kosɛbɛ o ye vérificateur bɛ ka suɲɛni minnu fɔ baarakɛyɔrɔbaw la a don o don i b'a kuma kura dɔ ye o fana kiiriw u ka kɛ u kɛcogow la maa minnu y'a fɛnw kɛ u ka dɛrɛ u ka minɛ u ka bila jamana ka hakɛ kɔnɔ sɔgɔmada in na nin ye tanganani ka kado ye ani aso u k'u se kɛ nka u k'u jija bi u k'a dɔn k'a fɔ mali min tun bɛ yen fɔlɔ ani sisan min bɛna na nalen a tɛna kɛ maliyɛnw kɔ dɛ maliyɛnw bɛna wuli k'u jɔ kɛba kɛnɛ ka yan sɔgɔmada in na an bɛ jaba sidibe fo n'o ye a bɛ salilakaw ka sigi la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sori kɛmɛso an tɛ ɲinɛ ale kɔ fiyewu ka taa se bayiba ma musa togola an b'a fo yafo Etats-Unis kamiyɔnbatigi ale bɛ baara la dɛ kɛba an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Mokhtar Duɲɔ n'a ka baarakɛlaw dɔngɔnɔ place la k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ fiyewu an terikɛ kɔ n'o ye Gasama ye ale bɛ domaine na Bako n'a ka maaw suguba kɔnɔna na k'olu fana fo Faleya affaire couranti gestionnaire n'o ye an dɔgɔkɛ Elhaji Keyita ye an b'a fana fo a n'a terikɛ n'o ye Aruna ye Sala Babi n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na nin y'an don ka ye Kiledu an bɛ Bakari Sise fo Baxi ka min ye service sport mɔgɔ Usman Traoré Man Jibril Kaba Masa Solo ale taalen don fɔlɔ Marokokaw fɛ yen radio directeur ba yɛrɛ n'o ye Ablaye Andan Jite ye an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka Kiledu Sori fo Sori Ashcom technicien e terikɛ tɛ a an b'u bɛɛ fo Kiledu kɔnɔna na ye Cité du Niger la k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma an b'an bolo yɛlɛma sɔɔni sisan bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Keba ja kolongo suntigɛ aw ye kojugu k'a bila i la dɛ aw fana y'a bɛɛ tila aw m'o yɛrɛ aw ma se ka fɛn bila n ka cɛ ye e t'a d'a ma mais o don e mana sibiri nk'ale kelen ye surafana 5 de sɔrɔ a fana a kan ka wagiya ten sa sisan an bɛ taa ni kunnafoni ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye Général de division Umar Baru Jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kibaruya minnu sɔrɔla u fɛ n'o ye Bamansi wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka jamana fantan 4 fɛ o y'a to sa Kidal marabolo kɔnɔna na wulikajɔ belebele mun tun b'u bolo u y'o to sen na Asibobokaw fɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na sa u ye wulikajɔ kɛ su kɔnɔna na min ye pankuru mobili dɔ kɔni tun bɛ yen sa pick-up dɔ u tun kɛlen don ka yelen ka manamana ale sanfɛ u ye ale don ɲɔgɔn na Asibobokaw olu fɛ yen Bamansi wale kɛbaa fana 10 ɲɔgɔn na olu tun bɛ yiriju dɔ kɔrɔ olu fana gosi kilomɛtiri 1 ka taa Asibobo fanfɛla la min ye Wolomasiri Tabaw ye u ka wulikajɔ filanan o taara kɛ tasuma ba dɔ fana ye sa min ye taji mara yɔrɔ dɔ tun bɛ Bamansi wale kɛbaaw bolo ale dugu kelen na n'o ye Asibobo ye Asibobokaw fɛ yen Keba min ye baara min kɛra tasuma kɔni dara wuli bonyana kosɛbɛ sabula minɛn minnu tun bɛ tun ye tajiw ye dugudenw chef d'état major ko k'a b'a ɲini u fɛ u k'u sɛmɔ Bamansi wale kɛbaaw sen na
dugolu minnu bɛ ka kɛ nin ye kangarida ye k'u sen bɔ u sen na u kana gɛrɛ u la wa u b'a ɲini u fɛ fana maa si kana t'i yɛrɛ don ko la ko min bɛ kunbalan wɛrɛ s'i ma ka kɛ ni olu ka wuli ka jɔ ye kulukorokaw fɛ yen kapitɛniw ka kalan o tun bɛ sen na o kalan kɔni o ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa ko kuncɛ kɛnɛ kan sa min ye Bubakari Sarasi ala ma hinɛ n'a la ale tɔgɔla kalanso min bɛ yen n'o b'a fɔ ma kulukorokaw fɛ yen ko Emiya Keba maa 90 n'o ye kalanden ye 96 de tun bɛ yen muso 2 tun b'a la maa 5 nana ka bɔ kalanso Sarasi ninnu na sa olu kɔni bɔra Burukinakaw fɛ yen 4 o bɔra Niger olu ka jalaw bɛɛ lajɛlen donna o disi la nin ye kalanso ye n'o ye école d'application ye c'est ça n'o ye officier ta ye ale bɔko sabanan de ye nin ye nin sen ta kɔni ye AES o siɲɛ fɔlɔ ye min ye baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo sa o ye général d'armée chef d'état-major général adjoint n'o ye général de division Keba Sangare ale tun bɛ yen Kulukoro gouverneur colonel Lamine Kapori Sanogo fana tun bɛ yen min ye Kulukoro marabolo ni finitigi ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen olu caman tun bɛ kɛnɛ kan kalo 5 u y'o de kɛ kalan na kalan in kɔni ye tali kɛ sa marafa tacogo bɛɛ lajɛlen dugukolo tactique ka taa se maramafɛnw fɛn lajɛlen ma min ye jamana yɛrɛ taabolo ale ni tabiya minnu b'an ka jamanaw kɔnɔ ka ɲɛsin jo sariya fana ma u y'o kɛ kibaruya di kunnafonidilaw ma ka se ka baara kɛ k'i to fana kunnafonidi fana bɛ kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa danga n'o ye général de division Keba Sangare a y'a yira bɛɛ lajɛlen na ko nin kalan min kɛlen filɛ nin ko bɛ tali kɛ Mali sɔrɔdasiw olu ka miirina baw la yɛlɛmaba minnu bɛna kɛ don nataw la kapitɛniya kalan in o kɔni tun bɛ tali kɛ infantry ni artillerie la o ye ko min kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ o b'a to mara o bɛ se ka kalafa kɛlɛkɛcɛ la cogo min na wolomasiri tabaw olu fan dɔ fɛ min ye AES maaw ye olu fana tun bɛ nin kalan ko in sen na min ye kapitɛniya ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔdasikɛ a ka kalanw kɔnɔna na a b'a to sa i bɛ se ka baara kɛ cogo dɔn tabiyaw ale ni ɲɛmaaya jɔyɔrɔ bɛ se k'olu faamu wa a b'a to fana min ye don nataw la i yɛrɛ ka se ka kɛ kɛlɛkuntigi ye kɛlɛbolo kɔnɔna na i ka kɛ maa manfalen maa min fana dɔnniya caman b'i la wa min ye bi an ka jamana sabaw dancɛw la fana min ye Keba Sangare a ko baaraba minnu bɛ ka kɛ se ɲɛnamaw bɛ ka sɔrɔ ko wa ko nin cɛden minnu bɔlen filɛ nin u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u taatɔ don kɛnɛ in kan dɛ sabula u ye min kalan yan u t'a lawaleya kɛnɛ kan hali a ti mɛn école d'application fana ale perfection ɲɛmaaba n'o ye lieutenant colonel Yoro Mayiga ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ma nin siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye sa ka se ka dayɛlɛ Burkina ni Niger ye olu ka ye ka na fara Mali taw kan min ye kɛnɛ ye ko a ka ɲi kosɛbɛ baara taabolo ka ɲi sabula kalanden ninnu bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen kɛra jamana kelen ye o bolodi ɲɔgɔnma o ye kalan nɔgɔya kosɛbɛ min ye faamuyali ye o caman sɔrɔla a ko la a ko k'a dalen don a la k'a fɔ k'ale ka cɛden minnu dilanlen filɛ nin ye AES yɛrɛ kana u dafara koyi a k'u dafara wali fili ka taa kɛnɛ ka siɲɛ kelen kalanden ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa Nizɛrikaw ka lieutenant Abdulmajib Asuman ale ye bonyamasegin kɛ AES ɲɛmaaw ye ka bonyamasegin kɛ Mali ɲɛmaaw ye olu sen don nin kalan in na an ka jamana kɔnɔ yan yaasa ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan a ko a tɔɲɔgɔnw tɔgɔ la u bɛ AES ka bolo kan bi u b'u ka bolo kan sini yaasa min ye se caman o ka sɔrɔ don nataw olu kɔnɔna na halisa an bɛ to wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kɔnɔna na groupement spécial min kɛrɛnkɛrɛnnen don min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka lakana ko kunna n'o ye Kuluba faama sigiyɔrɔ ye olu y'u tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi dɔgɔkun tɛmɛnen don in kɛra u yɛrɛ ka yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma sa ko groupement ka yɔrɔ Kuluba n'i bɛ taa Kati a b'i kinin fɛ secrétaire général de la présidence n'o ye Aluseni Jawara ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye GSPC yɛrɛ ɲɛmaaba ye lieutenant colonel Aluseni Ba Keba nin ɲini i ka nin dɔn dɛ ni Aluseni Ba mɛnna sɔrɔdasi yɛlɛ an famana ka nin ɲɔgɔnna ye dɛ nin ne ye anw dɛndɛn ka taa n'anw ye fo Kayi Keba ale ta ye awa jibuteli ni fitinin in kelen de ye ne tun bɛ to k'a fɔ a la n ko mon colonel n ko anw ma dege nin na dɛ a ko Traoré qu'on va arriver bientôt i b'a dɔn bientôt ye yɔrɔ jumɛn ye Jema a taara butelinin kelen wɛrɛ di tuguni colonel an b'a fo ale bɛ groupement présidentiel maaw kunna nin waati in na a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan a ko nin ye cɛkisɛ ni cɛ dumanw ni faso kanunaw ale ni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni b'u nin di yaasa jamana ka se ka kisi sabula jamana ɲɛmaayaso o kalifalen don olu la